Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Les fans de Maître Badra Aliou Badini Di Sabalikan Inch'Allah. Mena bo wulanna ni ala toko bakele ni ko charika klan an kanu bagaw bela jelenche. Ma o ma be dien kono, ibe dien fan o fan, ibe jamana o jamana. Anga foli nyasini bima no e Maître Badra Aliou Badini Di Sabalikan Inch'Allah. Kani ala tokonta ka dima ala kama kira kama ikata ki makudlan a dafani no foi denkele maje Badra Jumado Maître Badra Aliou Badini Di Sabalikan ale kodo ne de Maître Badra Aliou Badini Di Sabalikan Inch'Allah ko kadi doye njugu ye doye do te kuma kan yere fe ka me do nolu ye kuma kan me olu ta fe be kuma dabla ne de Maître Badra Aliou Badini Di Sabalikan ye mimbe ala toko chari ka kla réseaux sociaux bela jelenche a dafani ni namara dengelen ta kono ka dafalen ta ka clan dien. Alors ambe bo sokoman ambe bo wulanna ni ala toko bakelen ala toko mi nabe mako bela jelen plan ina fo mako jume ika mako voyagera iba fe ka karaba ka lasigi kana ika du kono walma i muso banira ka buliki ka lubla kata ka mako fe kata mako bara aka mako bara iba fe ka karaba kana ifei walma iye muso do iba fe ka furu muso enti fe ye ko bela jelen ke amaso ati fe abana ni ntokonta nyatuku ni nyayele ko to ayere masa tagama to ayere ma ale yere lebe tagama j'arrive ale yere lebe tagama inoko ele ti tagama ale ko tumbele. Alors donc au koson kalandenw ko ala tɔgɔ yɛrɛ sɔrɔ man di ala tɔgɔ min bɛ se ka muso kuma yɛlɛma k'a kɛ ka karaba ka di cɛ ma walima ka cɛ kun yɛlɛma k'a di muso ma ko a tɛ wallahi nkalon don a bɛ yen a tɛ de bolo e de t'a dɔn a filɛ nin ye Badara bɛna bɔ k'a d'i ma fi sabilillahi wa rasuli fu ala yɛrɛ jatigiya kama a ka nɔgɔ kojugu ɲɛna an bɛ don ala tɔgɔ nin ɲɛfɔli la an b'a ɲini aw fɛ an b'a ɲini aw fɛ fɔlɔ ban an ka yɛlɛmani don an ka baara kɛcogow la an ka baara kun bɛ kɛ cogo jumɛn an kun bɛ tradition kɛ français ani bamanankan de la mais sisan an ka kan caman don ara anglais kan b'a la arabukan b'a la wɔlɔfɔkan b'a la aɲikan b'a la betekan b'a la bawulenkan b'a la mɔsikan b'a la kan caman de bɛ yen an bɛ ka ala tɔgɔ kelen o kelen n'an bɛna tila aw ni ɲɔgɔn cɛ an b'a yɛlɛma fo kan 6 de la k'a di aw ma inshallah. Donc o kosɔn an bɛ fɛ aw k'a dɔn k'a fɔ ko ala tɔgɔ n'a partagera a yɛlɛma no kan caman bɛɛ lajɛlen na walasa minnu tɛ kan minnu mɛn i ka se ka sɔrɔ i ka kan na k'a mɛn k'a faamuya ka ɲɛ ka se ka ta ka ala dari k'i mako dilan. Ora bamanankan ta o bɛ fɔ bamanankan na komi i n'a fɔ nin an b'a lɔn k'a fɔ ko a kuma bɛ bamanankan de la. Tubabukan ta a kuma bɛ fɔ tubabukan na i b'a lɔn k'a fɔ k'a bɛ fɔ tubabukan de la. Anglais sisan ani arabukan ni kan tɔ ninnu a bɛ taa sɔrɔ an bɛ ka a baara kɛ tuma o tuma an bɛna ala tɔgɔ jigin tuma o tuma i bɛ taa sɔrɔ an kɛni bɛ ka a sɛbɛ video jukɔrɔ ko traduire en anglais ou bien traduire en français ko a kumakan bɛ nin kan de la a bɛ lɔn o cogo de la. Donc a y'a hakili to o yɔrɔ la an b'aw deri a y'an ka video ninnu a y'a partager walasa an balima silamɛw ka se ka ala tɔgɔ nin sɔrɔ k'o mako dilan n'a ye. An bɛ tila k'aw deri a y'a hakili to ka abonné an ka page sanfɛ n'o de ye YouTube a ye abonné n'a abonné n'a kana ɲinɛ a bɛ notification like pour que n'a nana video bila k'a sɔrɔ a connecté tɛ n'a connectera dɔrɔn video bɛ se ka jigin a ka téléphone kɔnɔna na. An b'aw deli a kana ɲinɛ a ye sabali a kana an ka ala tɔgɔ ninnu ta ka taa an balima silamɛw n'an b'a ko escroquer n'a ye a ye sabali a y'o dabila. Mɔgɔ n'i ko kɛ ala kama maa wɛrɛ k'a ta k'a kɛ ka mɔgɔ namara ele bi ka baraji b'a nɔ na mais min y'a ta ka ala namara ka mɔgɔw namara n'a ye o tigi le bɛna bɔnɛ o bɔnɛ dun man ɲi dɛ suti ala tɔgɔ a kana ala tɔgɔ ta ka mɔgɔw namara n'a ye ka mɔgɔw escroquer n'a ye. An b'aw hakili jigin ko an ka groupe ninnu bɛ yen hali bi ala tɔgɔ qualité bɛɛ lajɛlen bɛ kalan a kan cɛ 30 bɛ kalan a kan turabu bɛ kalan a kan ilmu mutakimu ilmu nujum ilmu rambli ilmu nuraniya ani batuta ni samiru ni tabdil ninnu a kalan bulon kelen-kelen bɛɛ b'an bolo an ka groupe bɛ taa komi groupe 30 ani kɔ bibi in na
mɔgɔ bɛ fɛ ka don an ka groupe ra an ka video duguma a bɛna ye commentaire la an bɛna numéro bila n'o numéro ni o y'an ka WhatsApp numéro le ye mais an b'a ɲini aw fɛ a kana sɔn ka numéro in ta k'an wele n'a ye appel direct an tɛ sɔn appel ma ka don WhatsApp fana kɔnɔ ka taa appel kɛ an tɛ sɔn a ma ni min y'o kɛ dɔrɔn an b'a tigi bloquer ka bɔ an ka téléphone kɔnɔ an b'a ɲini aw fɛ n'aw bɛ fɛ ka ɲininkali minnu kɛ cogo jumɛn i bɛ kɛ cogo jumɛn ka don groupe ra a ka nɔgɔn i bɛ vocal kɛ ka bila an bɛna i ka vocal lamɛn k'i jaabi ou bien n'i bɛ se ka message sɛbɛn i bɛ message sɛbɛn n'a nana don tuma o tuma téléphone kɔnɔ WhatsApp kɔnɔ an b'i ka message liser n'an y'a kalan ka ban an b'i ka jaabi d'i ma mais arrêtez a y'a dabila a kana to k'an wele dɛ mɔgɔ ne ye mɔgɔ min bloqué a ka ca mɔgɔ 1000 ye appel kɔni man d'an ye a ye appel ko in dabila an tɛ weleli fɛ fan si dɔw yɛrɛ bɛ Ala minɛ k'i wele appel video o tuma ne y'i ka sunkuru le ya cɛ an ka ɲɔgɔn bonya sa n'an tɛna ɲɔgɔn bonya an kana ɲɔgɔn dɔgɔya appel video ne y'i ka sunkuru de ya o man di n ye dɛ ayiwa donc n'a bɛ ten ni baasi tɛ an bɛna Ala tɔgɔ ni an bɛna o lamɛn ɲɔgɔn fɛ inshallah ni Ala ka jɛn ye a bɛ daminɛ na alors an ka jɛ an ka lamɛn. Ok, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah rabbil alamin. An ye bi sɔgɔmadan sɔrɔ an kan bɛ bɔ duba sanfɛ ni ka foli kɛrɛnkɛrɛnya ka ɲɛsin duba jama bɛɛ lajɛlen ma a ka waleya ɲumanw foli n'a ka yɛrɛmajigi foli ani vraiment a ka limaniya o foli de don ni yɛrɛmajigi ka foli ye silamɛya ka foli silamɛya ni foli min n'i y'a kɛ a bɛ kisi ani nɛɛma de se i ni foli kɛ ɲɔgɔn ma inshallah dakuruɲɛ kelen sabu adamaden n'i dɛmɛbaga cayara n'i ma fɛɛrɛ tigɛ mɔgɔw fotɔ i bɛ sɔn ka jalaki o kosɔn an bɛ fɛɛrɛ tigɛ an b'aw bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen k'aw bɛɛ salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah n'an ye duba jaba bɛɛ fo nin cogo in na an bɛna dugawu kɛ banbagaw ye ko ala ka hinɛ tagabagaw ra ala k'o jigi yɔrɔ ɲa ala ka anw yɛrɛ ɲɛ k'an ka don kɔnɔ alors n'an bɔra yen an bɛ dugawu kɛ banabagatɔw ye ko ala ka kɛnɛya di minnu ni anw man kɛnɛ ala ka jɛn ka kɛnɛya di an n'olu ma minnu ka kɛnɛ ala ka dɔ fara olu ka kɛnɛya kan ala ka si ni kɛnɛya ani hakili sigi di an ma alors n'an ye foli kɛ ten an bɛna dugawu kɛ diɲɛ ye ala ka diɲɛya suma ka bɛn ni kelenya sabati diɲɛ kɔnɔ ka fitini ninnu jufa balaw ni lagɛriw bɛ yɔrɔ bɛɛ la ala k'u jufa ni ka bɛn ni kelenya sabati ka farafinna ɲasuma ka faragɛla ɲasuma mon entier an bɛ diɲɛ bɛɛ de fo ka dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ ye alors n'an bɔra an bɛ dugawu kɛ sɛgɛnbagatɔw ye dɛsɛ bɛ minnu na moyen tɛ minnu ye an bɛ dugawu k'u ye an seko dama yira hali bi ala ka gɛrɛsɛgɛ ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma inshallah alors n'an bɔra yen an b'an ka duba ɲɛmɔgɔw fo e kana bɔ warabakɔrɔ i ni ce don bɛɛ a bɛ to an kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn na sa o ne y'a fɛ ye o cɛ kana bɔ fɛn min b'an fara o ye saya dɔ ye i ni ce don bɛɛ alors an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an bɛ dugawu kɛ traditɛriw ye an seko dama jira sabu traditɛriw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka nin cɛkida nin kɔnɔ n'i y'a fɔ ko so a fɔ a bolibaga traditɛriw an b'aw fo a sɛbɛkɔrɔ fo an tɛ se k'aw fo dan tɛ foli la an bɛ traditɛri kuraw fana fo sabadogo nurudin sabadogo ali n'o ye ne yɛrɛ tɔgɔma ye keita ne y'o de fɔ n k'a kana a yɛrɛ sɛgɛn warabaw bɛ poyi sanga ani wagati bɛɛ waraminɛ waraw o bɛ poyi jaraminɛ jaraw o bɛ poyi sanga ani wagati bɛɛ keita i ni ce an ka traditɛri kura dɔ don ko seku keita a bɛ angilɛkan fɔ i n'a fɔ lamɛrikɛn de don n'a ye angilɛ fɔ daminɛ i t'a fɛ a b'a dabila a bɛ kuma komi angilɛtɛri yɛrɛ de don a bɛ komi la reine ka cɛ don a bɛ komi angilɛtɛri ka prince n'o de fɔ a ye o warabaw bɛ poyi sanga ani waati bɛɛ warabaw tɛ sɛgɛn i m'a ye ni ko daminɛna ni kɔnɔnangoya ye ala kama a cira kama ala yɛrɛ de b'a kɛ ala yɛrɛ bonya kosɔn ala bɛ n'a ka ko ye Seku Keita k'i ni ce Seku Keita i ka angilɛkan fɔ dɛ a fɔ foyi t'i la
ala kana fɛn kira an bɛ ku et merci vocal suivant. Alors an ka devoir ye mun ye bi muridenw ko fila bɛ ka muridenw kaɲa fo ka s'a dan na mais muridenw m'a yɔrɔ lɔn sinon a yɔrɔ ka surun a yɔrɔ fɔlɔ o ye jumɛn ye ko ka muso kun yɛlɛma ka di cɛ ma ou bien ka cɛ kun yɛlɛma ka di muso ma o tɛ ko nɔgɔmanba ye muridenw fɛ dɛ muriden caman dɛsɛlen don la a filanan n ka mɔgɔ dɔw voyagera ka taa jamana jan na depuis san joli an t'a kibaruya mɛn na mais an nana mɛn kɔsala na k'a bɛ yen kalimasina ka dugu na mais an t'a lɔn an b'a sama ka na an bɛ fa ka sigi ka na n'o o y'o ko di mɔgɔ o mɔgɔ ma mori ma tiɲɛ tiɲɛ na n'i ka recherche ma taa yɔrɔ jan o ko b'i ka ɲa walima n ka muso bɔra k'a dimina ka bɔ ka n ka lu bila o bɛɛ y'o ko kelen de ye quoi jean mɔgɔ dɔ taara i b'a fɛ a tigi ka na walima mɔgɔ dɔ voyagera ka taa yɔrɔ jan i b'a fɛ a tigi ka sigi ka na i ma yɔrɔ walima mɔgɔ dɔ taɲana an nana kibaruya mɛn ni n ko a taɲana a ma sa quoi a tigi disparu il est disparu an nana kibaruya mɛn k'a bɛ kalimasina dugu nin na bon aw bɛ fɛ ka ala dari sisan a tigi bolibagatɔ ka na a t'a dɔn a b'a kɛ cogo min na walima hali mɔgɔ ka i ni muso a ti bɛnna i muso bɔra ka taa ka mɔgɔw fɛ k'i to i kelen i ka du kɔnɔ walima a kɔni a t'i fɛ yɛrɛ a bannira a bɔra i y'a furu a bannira a bɔra ka taa ka so ko o sigi ka na i ma n'o ko ninnu fila dira musow cɛ karamɔgɔw ma karamɔgɔw bɛ dɛsɛ a la dɛ su ti ka muso yɛrɛ yɛlɛma ka muso kunkolo yɛlɛma k'a kɛ cɛ ta ye ou bien ka cɛ kunkolo yɛlɛma k'a kɛ muso ta ye muso dɔ ka na i fɛ ko ko n bɛ cɛ nin fɛ n b'a fɛ a kan furu bon cɛ ni vraiment n b'a fɛ i ka kunkolo yɛlɛma i ka kunkolo yɛlɛma a kana kɛ n fɛ kanu na de a kan furu walima ka muso dɔw kun yɛlɛma k'a di cɛ ma baara filanan ka gɛlɛn mɔbiliw ma dɛ mais a dun ɲinɛna ko ala yɛrɛ tɔgɔ de ye ko karabali masa malakul kahar kahara kulli shay'in subhana man jamma kullu mutakabbir jabari anidi bi hisatil kahar a kana taa yɔrɔ jan a bɛ asmaul husna de kɔnɔ ko bɛɛ b'i ye de karabali masa ka ko dɔ karaba min yɛrɛ mɔgɔw b'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ dɛ k'o kɛ ɲɛ piri ɲɛ para an y'a wa alors n'o y'a fɔ wɛrɛ dɔw yɛrɛ tellement que kalanden dɔ y'a maga ka taa dɛsɛ a ma se ka deli ka muso kun yɛlɛma ka di cɛ ma ou bien a ma deli ka se ka cɛ kunkolo yɛlɛma k'a di muso ma a k'a kanu bi tɔw an wa kara an kalanden dɔ dɛsɛra k'o kɛ f'a nana jigin kalanden dɔw kun na ko o tɛ se ka kɛ ko o tɛ se ka kɛ